إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، الزكاة ركن الإسلام السادس، وهي قرينة الصلاة في أكثر الآيات. وقاتل الصديق رضي الله عنه مانيها وقال قولته الشهيرة: لأقاتلن من فرغ بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق مال، والله لو منعوني الناقة كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. متفق عليه. للزكاة مصارف نص الله تعالى عليه في كتاب الكريم. قال تعالى: إنما صدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريدة من الله والله عليم حكيم. أمبي ألتنو أمبا أدمنيني أمبا يفضلي أمبي أنيني ألافي أكان كيسي كبان يركون تورو منان كبارا جغو نيالي جوم من كندا ودي كندا بغي نيالي جوم من فيلي كندا بغتي سرولا أمبي سيريا ما سيتي مني بطون چيالا مكا كني على كلم بيوتي جنيغونتي على لا أمبي سيريا محمد ولا كجوند ولا كچيدندو كسيني نما باكا أنا كدنكو أنا كشيبو على كو كسي من كچاكو سبي نوتي منا كبوي هذا مدون أكادو جاكا سلاميا جونسي سبنا دي جاكاي جاكا على جاكاني سالي تغو نيغونا قرانا آية چامنا ميني چنياتيغي أبو بكر صديق aye mogo kele mogo munye jakabo nu ya bali nu banaka jakabo Abubakar Siddiq ayu kele aya ka kuma fo kuma mi na bangalendo adonendo akonne Abubakar Siddiq mbe mogo kele mogo mi ni ye jakani salli farakabo nyogona ne bi kele ni ko ebe salli ite jakabo ne Abubakar bi kele de jaka na foloka hakederu Abubakar ko wallahi ako tumbe nyame deni mindi chide ma jakaye nuye nebali ala mbukelaka ni hadisa Buhari Muslim benna hadisa ina wa jaka do yoro de balade iya do jumate mene an kumana jakaka bi juma intaye munye jaka do yoro ankaro jaka alaye do yoro de fo ala aka qur'ana bayin kono ama jaka tilali to nabi nyuma bolo ama to chidem bolo ala yere de jaka tilaka do yoro shegu fo ala fo jaka aka do o do yoro shegi dola kelendela ala ko innama sadaqatu lil fuqara jaka do yoro folo ako minye jaka e ala ko abedi fantandema fantanye de mogomi asambalo foita bolo uba fode mako fanta ube hari ni femba bolo ate hari sambalo tilanje bo uba fo ninde ma ko fanta jaka bedin nima ala ya damina ledela
pare ala ba damina da ala hammu fala hammu mi hamilendo min ka gele ala ba damina odela fantam min ni foy ta bolo jaka do yoro folo ye alede anka ka sambalo na ya soro silamiya ye biro de shigi ka jama de shigi ni jaka be duma no ba tila fantam ni nyogonche ni na folo kachambolo jaka kachambolo atila chogo nyuma anka fantan sammu sakabe dama asammu min nafaqati ambata kadama jakala ube na ko ni hakke be mbolo san nafaqati ni hakke de be manke ambota kadama sambalo kadafa abolo ni nye jaka do yoro folo ye fanta mi foi ta bolo jaka do yoro fulana wal masakin ani miskino ye jonye iba sura leka san nafaqati niya jate mina abetilanche sura bolo nuko na ko aleka sambalo bebe million kelendema aba soro wa keme ba bolo uba fondinde ma ko miskine donc jakabe di nim fanama aka sambalo mumen jakabe takadama mana hakke min ba bolo amba dafa san nafaqati ka dafa abolo fo sanyelema wore amma ko kanase nafaqatima ni nye jaka don yoro fulanay wal masakin jaka don yoro sabana wal amilina alaiha munum be barake jaka kono na ya suranya su afo chugumi ni fanga be silamiyala ni silama fama ye mogo do jatebo ka grupu do sigi ko awu ni sanyele mana awu kayala aka jaka minan nafolo tiguma aka sebe aka mara aka tila mogo ni nyogonche munu na kaka nunun tigila mogo jaka be duma na ya soro silama nyema fama tu sara ama sara jowye ube bara mina jaka be takaduma ube bara mina jaka be takaduma hari na ya soro uyere nafolo tigude do ni nyema de yuta ku bila jaka barala ube sara jakala jaka be di nunun fanama ninde do yoro sabana do yoro duruna wal muallafatu qulubuhum ani ka jaka di mugoma puru munu nduskun gerela silamiya kanu do na uduskun kono me silamiya ma fantiya uduskun kono uba fo nunun de ma muallafatu qulubuhum jaka beta kadi nunun fanama misali ala kafiri do atubira adonna silamiya kono adon tonkura do silamiya kono silamiya ma fantiya duskun kono shika bala donc ambe jakata ka dama puru aka duskun kase ka sabati silamiya kono nin togode wa muallafatu qulubuhum adode fana kafiri do ama silamiya de mi anya do abake ka gere silamawla abake ka gere silamiya la silamiya kanum ba duskun kono me ama do folode me silamaw kanu bala silamiya kanu bala abake ka giranna doni ambe jakata ka din nin fana ma puru ka duskun sama kana silamiya kanu ka sabata duskun kono aka silamiya nin fana ye muallafatu qulubuhum adoye kafiri do ale mad aba silamiya kanu yere atafe ka do silamiya kono yere me kafiri kuntigi de do aka jama be silamaw toro kosobe aka jama ube silamaw toro ube silamiya toro anyado nanye jakata ka du ukanye mayimma abeke sababu ye ka jama tora tige kabo silamaw ka jama tora tige kabo silamiya ka ambe jakadama pura ka jama tora mimbe silamaw ni silamiya ka aka jama tora tige ka banka ambe jakadama nin fana ye muallafatu qulubuhum ninde mugonani naye jakabe do yoromi bonni mugonani demire min fora ulu tala ani mugonani wore min be demira wuyele mana parce que nunun tala ko inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafatu qulubuhum ninani nunu fora billamu tamulikiye mana nunu jakabe takada uyere de tege
n'u b'a kɛ cogo min u b'a kɛ o cogo la u t'a dɔn nun naani ta fɔra lamu bi lamu tamiliki u t'a de dɔn a bɛ ta k'a di u yɛrɛ de ma u b'a kɛ cogo min u b'a kɛ o cogo la donc mɔgɔ naani wɛrɛ min bɛ na olu fɔra ni demira fɔ cogo wɛrɛ min tɛ fɔlɔ min ni fɔlɔw ta tɛ kelen ala ko o fi riqab ani jɔnw ka hɔrɔnya fi jɛrɛfiya maana o fi riqab ni naani laban min bɛ na fɔ jaka dɔn yɔrɔ de don mais hari n'a ma dun u yɛrɛ ma hari n'a ma dun u yɛrɛ ma n'an y'a dɔn u ka kow la kaba hari n'a ma dɔn olu yɛrɛ tɛgɛ basi t'o la o de y'a to olu ta fɔra bi fi jɛrɛfiya o fi riqab jaka bɛ di jɔn maralen a bɛ d'u ma o fi riqabi dɔɔnikɛbaaw ye mɔgɔ damadɔ fɔ a la a fɔlɔfɔlɔ jɔn maralen ka taa a matigi fɛ k'a sa k'a kan hɔrɔnya ka jaka kɛ ka jɔn maralen ka sa matigi bolo k'a kan hɔrɔnya jaka dɔ yɔrɔ do a bɛ don o fi riqabi kɔnɔ o fi riqabi dɔ fana musa adatu al-mukatabu mana ka mukatibu dɛmɛ fi mukatabatihi a ka mukatibiya la mukatibi ye jɔn ye jɔn dɔ a maralen b'a matigi bolo matigi ko a ma a ko nin wari hakɛ ɲini kana di ne ma n b'i kan hɔrɔnya o b'a fɔ ni dɛmɛ mukatabu nin jɔn masina sera ma jaka b'an bolo awa ko ne matigi y'a bilin kan ko ka nin wari hakɛ sara ko a b'i kan hɔrɔnya an bɛ jaka ta k'a d'a ma wari hakɛ min fɔra ye ko a ka sara kan bɛ hɔrɔnya an b'a ta jaka la k'a d'a ma a bɛ taa di a matigi ma a b'a kan hɔrɔnya nin ye o fi riqabi nin bɛ don a kɔnɔ sabanan o fi riqabi a bɛ don a kɔnɔ silama minnu minalen bɛ kafiriw bolo maana n ye jahadiw de kɛ u bɛ hari ni jahadiw tɛ silamɛya dɔɔni kɛbaga tiɲɛfɔla minnu bɛ n'u bɛ silamɛya defa n'u ka dɔɔni ye donc ni olu minana kafiriw fɛ bon an y'a dɔn k'u bɔ kafiriw bolo cogo si t'a la fo an ka jaka de kɛ k'u kumabɔ an bɛ jaka kɛ k'u kumabɔ nin fana de tɔgɔ ye o fi riqab silama minnu minalen bɛ kafiriw bolo ni kafiriw ye silama minnu mina u bɛ ye dɔɔnikɛbaga minnu mina a b'u bolo u ko an t'o bila abada fo a ka wari dɔ de di wari hakɛ dɔ de di donc ni jaka b'an bolo an b'o wari hakɛ ta jaka la k'a d'u ma pour ka silamaw kan hɔrɔnya ka bɔ kafiriw bolo ka silamaw mina ka b'u bolo an bɛ jaka d'u ma nin fana ye o fi riqab donc nin ye jaka dɔn yɔrɔ duuruna de sisan jaka dɔn yɔrɔ wɔɔrɔnan o ye juma ye wal gharimina jurumanitigiw jaka bɛ ta k'a di jurumanitigiw fana ma pour k'u ka juru sara jurumanitigi cogoya fula de don mɔgɔ dɔw bɛ ale ye juru ta bɛɛ de kama silama masalaha de kama silamaw ka masalaha de kama maana kabila fula olu de kɛlɛla wariko dɔ kama silama fula silama groupe fula la silama groupe fula ou bɛ kabila fula u kɛlɛla wariko dɔ de kama ale nana a y'a sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ la u bɛ kɛlɛ la wari hakɛ dɔ nɔfɛ a ko sisan nin kɛlɛ in a y'a dabila a bɛ ɲɔgɔn na wari min kama a bɛ ɲɔgɔn na ni wari hakɛ min ye ne b'a sara ne y'a bili n yɛrɛ kan n b'a sara a ye fitina bila a ye mankan bila a ye kɛlɛ bila nin tigilamɔgɔ hari ni setigi de don an tɛ sɔn a ka nin wari sara ka bɔ a yɛrɛ ka wari la an bɛ jaka kɛ k'a sara ye parce que nin juru min filɛ nin ye nin taara silama mantɔn bɛɛ de ye nin taara silamaw ka masalaha de kama donc hari ni se b'a yɛrɛ ye n'a bɛ se ka sara an tɛ sɔn a ka nin bɔ a ka warijɛ la k'a sara an b'a bɔ jaka de la an b'a fɔ e ye min kɛ an bɛ i fɔ i ni cɛ mais i kana nin juru sara i ka wari la jaka bɛ an bɛ nin juru an b'a sara jaka de la donc nin ye wal qarimin jurumanitigi fɔlɔ ye nin de an b'a ka juru in sara jaka la hari n'an ma a ta k'a di a yɛrɛ ma donc a ye kɛlɛ ban minnu ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn a bɛ daga ɲɛ an ka jaka ta an ka taa d'u ma k'a fɔ karisa ye wari ko min fɔ ko a b'a sara a filɛ o de y'a to fi jɛrɛfiya fɔra hari n'an ma don a yɛrɛ tɛgɛ donc jurumanitigi a cogoya filanan min ye juru ta a yɛrɛ ka wajibi dɔ kama
a yɛrɛ ka balo kama donc ube a yɛrɛ ka wajibi dɔ kama dɔrɔn a ye juru ta de juru karina kanna a yɛrɛ ka dépassion ana ka wajibi dɔ de kama juru karina kanna nin fana ye jurumanintigi ye an bɛ jaka dama juru hakɛ min b'a la n'an y'a dɔn ko mɔgɔ min don mɔgɔ ɲuman don a bɛ siran Ala ɲɛ juru in hami b'a la n'an ye juru in hakɛ ta k'a d'a ma jaka la a yɛrɛ bɛ boli ka taa a ka juru sara an b'a d'a ma a bɛ taa a ka juru sara mais n'an y'a dɔn ko mɔgɔ sugu minnu don mɔgɔ sugu min don juru fila kan na dɛ mais an ma ko tɛ fɛn na n'an ye jaka ta k'a d'a ma ko a ka taa juru in sara a bɛ to nafolo in fana don Ala sɔsɔ wɛrɛ la juru in tɛ sara wala an tɛ jaka ta k'a di ale yɛrɛ ma ko a ka taa a ka juru sara a ka min ka juru b'a la an bɛ to tigi fɛ karisa i ka juru hakɛ joli b'a la n'a ko ne ka juru ni hakɛ de b'a la an b'a ta jaka la k'a di min ka juru b'a la an b'a ta jaka la ka a d'a ma ayiwa i ka juru min b'a la a filɛ parce que fi jɛrɛfiya fɔra nin de kama hari n'an m'a da yɛrɛ tɛgɛ n'an yɛrɛ y'a dɔn n'an y'a a di a yɛrɛ ma taa i ka juru sara a tɛ taa juru in sara an b'a ale to ye min ka juru b'a la an bɛ t'o fɛ ka juru in sara hari n'an m'a di ale yɛrɛ ma nin fana tɔgɔ de ye al-qarimina donc jurumanitigi ye ni mɔgɔ fila de jaka bɛ ta k'a di ninnu nin fana ma ani fana jaka bɛ di mɔgɔ wɛrɛ juma ma an ko ni ɲɛ wɔɔrɔnan ye wolonfilanan o fi sabilillah Ala ka sira ye mun ye jahadukɛla min ye tafsirikɛla hakika bɛɛ tafsirikɛla ɲuman bɛɛ tafsirikɛla sahalen bɛɛ o ko fi sabilillah ye mun ye ko jahadu an bɛ jaka di jahadukɛlaw ma n'a y'a sɔrɔ jahadukɛla minnu b'a kɛ ka jahadu kɛ gouvernement t'a kɛ k'u sara donc an bɛ jaka ta k'a d'u ma k'u sara jaka la jaka bɛ se ka kɛ fana ka jahadu minɛnw sa ani jahadu kɛlɛminɛnw jahadu yɛrɛ nankanfɛnw jaka bɛ don olu fana la jaka a bɛ di jahadukɛlaw ma k'u sara a kɔnɔ jaka bɛ se ka kɛ jahadu minɛnw fana la k'a di jahadukɛlaw ma o fi sabilillahi o ye jahadu de dɔɔnikɛbagaw ye min fara jahadutigiw kan ko jaka bɛ se ka d'a ma a bɛ se ka don fi sabilillahi kɔnɔna la o ye dɔɔni ɲinina parce que suratu tawba kɔnɔ dɔɔni ɲinina ani jahadukɛla Ala y'u fara ɲɔgɔn kan aya kelen kɔnɔ suratu tawba kɔnɔ donc nin kosɔn Sheikhul Islam Ibn Taymiya ana ka kalanden Ibn Qayyim olu ko dɔɔni ɲinina bɛ don fi sabilillahi na ni mɔgɔ min nana ma a ko ne b'a fɛ ka baara bɛɛ de bila n b'a fɛ k'i bolo bɔ baara bɛɛ la ka taa kala pour ka silamɛ mantonw nafa an b'a fɔ bisimila donc i ka san musaka i ka kala san musaka bɛ joli ma n'a y'a fɔ n ye an b'a ta jaka la ka d'a ma fi sabilillahi jahadu dɔ de ye dɔɔni ɲini bal jahadu yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni dɔɔni tɛ jahadu tɛ se ka kɛ koyi wala donc dɔɔni ɲinina jaka bɛ ta k'a di dɔɔni ɲininaw ma donc n'u ka san musaka an'u ka fɛn bɛɛ balo bɛɛ ye min ye an bɛ se ka ta jaka la ka d'u ma mais min ye Ala batola ni mɔgɔ dɔw nana an ma ayiwa ko ne b'a fɛ k'i bolo bɔ fɛn bɛɛ la k'a kɛ Ala batola ye su ni tile n ka kɛ misiriw kɔnɔ an b'a fɔ i ka taa baara kɛ i k'i yɛrɛ balo taa baara kɛ i k'i yɛrɛ balo n'i bɛ se ka bato min kɛ o kɔfɛ e b'o kɛ donc Ala batola e b'i kelen de ye i tɛ silamɛ manton ye koyi i ka bato nafa b'i kelen pewu de ye donc an tɛ jaka ta k'a di e ma ko parce que e b'i yɛrɛ lankolonya bato kama dɔɔni ɲinina de bɛ silamɛ manton bɛɛ ye a bɛ silamɛya de ye jaka bɛ di dɔɔni ɲinina de ma mais Ala batola e b'i yɛrɛ kelen pewu de ye an tɛ jaka ta k'a di e ma donc nin de tɔgɔ ye ko fi sabilillah jaka don yɔrɔ a segina ye mun ye wabunu sabil siraden ye mɔgɔ juma ye mɔgɔ min bɛ taamadenya la taamaden de don a nana aw ka dugu la ou bien a nana yɔrɔ dɔw la a ka suure fanaw dɛsɛra ou bien jɔnw de binna kan binkɛlikɛlaw de binna kan k'a ka nafolo bɛɛ minɛ a la ou bien tasuma dɔw de donna ou bien ka nafolo buruna mana kasara y'a sɔrɔ ou bien ka nafolo dɛsɛra a la sira la cogo t'a bolo min b'a a lase a ka se yɔrɔ ma nin fana jaka bɛ ta k'a d'a ma a dɛsɛra yɔrɔ min a ka nafolo tiɲɛna yɔrɔ min
donc ni jaka bambolo ye ambe jakata ka dama ka haketa ka dama min be se ka lase aka se yorola e wa har na ya soro nin tigi a yere ka dugu kono se tigi do koy na fulo tigi do mais a fule yoro mi de penta bolo o yoro de la anta fo aka juruta de ni jaka be ambe jakata ka dama min ba lase aka se yorola ala ya ni yoro ke jakala donc jaka do yoro ni yoro segi de do ni yoro segi folen kofe ala ye mun fo ka faraka donc mun nye kutuba fulana ambo fo awye barakallahu li wa lakum fil qur'ani li hakim wa nafani wa iyyakum min al dhikri li hakim aqulu qawli haja wastaghfirullaha li wa lakum wa li sha'iril muslimina min kulli janbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى فريدة من الله والله عليم حكيم ثم من بالمو جاكا دون يورو على يني يورو شيغي ديفو ni yoro shegi folen kofe ala ko ni yoro shegi ika jaka ika don ni yoro shegi dola kelendela ate komi ni yoro shegi mugo kelen ka do soro ika jaka la de ni yoro shegi kelen ni e ika jaka do taka do a kelen na ika jaka do na do yoro la donc jaka tilalen kofe ala ko faridata min Allah ako jaka tilan chogo min fulen ni nye ninte komi ko kanunente de ninte komi ko sunna de faridata min Allah jakat tilan chogo min fulen ninye ani ki jantola nin do yoro shegi dora kele akado ola ala ko ye farda de wo ye farda de farda min farda ya bora ala fe ka wushegere waka jakat do yoro koloshi de jakat tilali mato nabi nyuma bolo amato chidem bolo ala yere de ye jakat tila kanin do yoro shegi fo a folen ko fe fana ayafo ka faraka ko farda de koy nin do yoro shegi yika jakka kan nin dola kelende soro o ye farda de yika farda min bora ala fe kana ima wallahu alim ala ye doni masade hakim ala ko do masade ala de be pendo koy ni ala ye ni yoro shegi yufo aba dode jakka do yoro ye ode al hakim ala ye ko do masade ye hikima masade do na yenni yoro shegi de yirela ka kere ko aka do o yoro la ete hakimu ye ka ala bo ete ko don nay ka ala bo ato ala tala ala de hakimu ye doni ke ba ya le de hakimu ya le de ete fendo kateme alaka ete ko don nay kateme alaka ala ye yoro shegi min yirela jaka ka do o do la kelendela balmo nanyen nindo do fana yun ka hakinna do jaka do yoro wula do ko fi sabilillahi ko ala sira bebe o kono ko ibe se ka misiri jo jakala ibe se ka madrasa jo jakala ibe se ka sira udila jakala balmaw ni eyen ni fo ala ko innama adatul hasr innama koro arabu kanna manam fulu kan ni yoro shegi min fo awye ninte don yoro were tala de ninni yoro shegi te akana do ninni yoro shegite don yoro site jakala ninni yoro sheginte donc ni eko fi sabilillah ko ala sira be bala donc ala ye jate min fo ka hakke min fo ko innama bi adatul hasri donc ala ka jate shigilen kunye munyesa wala innama kunye munye ni eko ko fi sabilillah ko ala sira be do ala innama kun kera juma yesisa kumake innama adatul hasri donc ala ya yirada jakka don yoro koniye ni yoro shegi doronde na bora ni yoro shegi la don yoro werete jakala de wala wodi ya to doni ke baw ko jakka te ke kam misiri jode jakka ate ke kam misiri do ni mogo ye e ka jakka do misiri joli de la ube e ye misiri joni ka jakka ye ima jakka bode fantaun ka jurubi kanna fantaun ka hakke bi no fe koyi ima jakka bode ni mogo ye misiri de yo jakala ima jakabo ni mogo ye jakka ke ka madrasa so de jo ima jakabo de
fantaw ka hakke bi kanna fantaw ka jurubila ala ka jurubila ni mogo min ye sirawu de dila ni jakay e ka jaka do sira dilaw de la ima jaka bode ala ka jurubi kanna fantaw ka jurubi kanna ima jaka bo jaka don yoro te nunu nye balimaw jaka don yoro e munye yoro shegi min fora wuye ibe jaka do o dola kelende la donc mogo te awte fendo ka ala bo ate ko donnay ka ala bo ala be misiri do ala ma misiru fo qur'ana aya werewla ala be misiri do ko jaka do yoro ala be madrasa kala yoro do me munna ma fo aya kono donc akana ta fendo ala minta kono ko aw haklina no akarabu kandoni wote koy qur'ana yede ewa ala ye min fo dina yede qala allah qala rasuluhu qala sahabatu hum ulul irfani dina yede ala kote ciden kote sebo kote dina ye ode me konne be balaga do ne be lugha do lugha fanala balaga la arabu kanna fi sabilillah beseka siranyuman beta la arabu kan kote koy balaga kote koy ala yere de ya ka jakatila ka don yoro fo idda o don yoro shegina ni ya do don yoro werela minte o shege jakka bola tiye ima jakabo أم على الدلالة حكم من دام ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.